Tileta maflebo malikono ani maliko ka ne o ka kuna fonni wala di kene sikle be manakana ayo bismillah aka jabrani mali goro bi kuna fonni wala damnuna ina fo korolinko na nga dulon chilo kon beta dulon bachila beta bunya kondi anga jamana nyama ma yola wala asimi goita afana foli antan blagata dulon chilo la ka klaku encourager ko sobe anga finitigla ka kiri blue o belebele daile la ka beni bi so madena yasa finitigla ka mulube no nure dansa go woloke ulube sika kiri chugamna be nyogonya kuma semba mu blala senka burkina ka fino abura adogo korofolo nege kanye muga o temina ni sanga bisabaye markala ka fino fukata se nyono circle rebela jidema ka ben juma dal awal kalo kle muga annani ijira samba kele kemenani an binani anisaba on chetre nita jabarani sugandilla amina bi kuna funya kondamne ni farkolo nyina je kere nyina gironchi nasraka dorochi bam malaka lawale Cameroon dugukolo ere sanfe nani atako bisaba anisaba nai munye an ere ka samata sego ye amuna tan sero ni dorochi nyene mayalla o kuma konna na antara anga chamache fanga manyama ere fe no ye colonel Asimi Goita yasa ka duwa ko ni nyini afe dorochi na mulutara no ye mayo de fladi colonel Asimi Goita ma Asimi fana anga jamana ere drapeau duma yasa obiseka anga jamana sankurota chugamna Cameroon dugukolo sanfe teneta to la ay segen kene ko ka ngani madofe kan 2021 o bolelale no ka bla janvier kalo kle kononton kata se février kalo kle woro samba fla ani muwa ani flama Cameroon ka ofeni no o senfe anga samata sege munu ni olu koni kan kataka mali koni nona bla doni dolanci ko folena anga chamache fanga manyema colonel Asimi Goita ale koni anga mali drapota ni ga di o delegation ko fole mauma o nyana jaw kera kunungo palela wa abara bela jelen koni kera ma chama nyana minu ni oli anga jamana ma bawye kerenkene ni ala anga jamana ministri nyama shokel ko kala maiga ministri mini obeshi fina ka alin dolajin ko nyama Musa Ag Atayer fokata ase fédération malienne dolanci o fene manyema tumbeno Mamtou Touré ni beba wele ko bavier ni kene ko folinga anga chamache fanga manyema colonel Asimi Goita ale koni foli kanta aninga wala ni kumauta ni nga nyeshi anga ni dolanci la nuruma kadaka ko ukon kalifira kata kanita ko bisabani sabana kata o keneka wako oye ko mini oye anga jamana ere kuna woloko baye kosebe ko ba jira ka fo fene ko ubi chesiri badila balontan ko la ola ko abeni shifina kan dolanci la nunu fo kosebe ko dante foli mina kadaka ko ni anga jamana ere la halia jate mine kalaje kimine he ka fo ko gele u chama ere be akonna la nga ko ona ata bela jere na ko ni demsen nunu ko ni u chesiri kosebe ni ngata mali kuna wolo ola ko mi e drapeau tali ka di dolanci la ma ko o ko ni la la ko mi ni abeke sanga an wati bela jere na ni anga dolanci la ka ngata anga mali ko ni joro mafa akoko o ni sonja ko baye ale bolobi ola ko abe min fu unyana kunu tara ku ka chesiri bela jelen konike yasa ka anga jamana kuna wolo ni dolanci keneka wa akoko ale dalen do ala fene ko ubese wa ko amba don fene o hakilna kele onu o chesiri be aw fene la ni ka mali drapeau korota alisa kataka sanfe ko wa ku be tali o tali ke ko abe ka fo ko unjabi jonjon ne be segi jabi me jamana kuna don kuna wolo ko ma shite dute ola kare min finyona ukato o chesiri kelen sirafe alisa ko ga ku flale fle baramina ko ni te bara no yere kadaka ko ubinata mali kuna wololi kenela kabe do ke mi kani kupu taliye ko ala ko onoya uma ko ale dalen do ala fena ku be se ka gagner ko kadaka ko jina teke nkono ko foite no minte se ka ke ola sa ko yasa ku deme o barala ko miye jamana gouvernement ka ana fere bela jelen blasenga ku ubla uka hakea bela jelen kono yasa wiseka o barenke lafia konnala ola colonel Asimi Goita aka kuma kunche kuma ula ko ka teme ale ka sirafe ko maliden bela jelen koni kembe ko udeme akoko amago be jabila ko kadaka ko maliden bela jelen koni sigilembe ki ijigi dauka ko jabi nyuma soroli balontan ko inka ko be sera ke ni sonja baye ka nyesi jamana kono dembe ma orila ko ambela jelen koni kembe ka anjigi dauka ko ubina ganyeli kelewo kelenke balontaina ko be ke wasa malden kenen na bela jelen bulo fema futunye ma Mamtou Touré ni beba wele ko bavier ale ko koni koni la ko mi ke sanga an wati nyani dolanci law kata kupula ola ale ajira ka fo ko wakati o wakati ni
balontalaw kɔni kan ka taa kɔ kan ka taa Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ mafa kibinɛ ka fɔ u kɔni bɛna ka na u jigi sɛmɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la yaasa u k'u dɛmɛ ni duwawu ye fo ka taa se jamana ɲɛmɔgɔw minnu ni olu ye gouvernement maaw ye olu bɛɛ lajɛlen. Nin bɛɛ kɔfɛ ministre min ka baara bɛ ɲɛsin sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ ma Musa Ag Atayera ale fɛnɛ seginna o kumakan kelen kan a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ye wagati bɛɛ lajɛlen na Mali drapeau maa minnu ni olu kɔni kan ka taa Mali nɔ labila nin n'a ɲɔgɔnna kɔni ɲɛnajɛw bɛ kɛ yaasa k'u bilasira ni Mali drapeau ye ni ka tila k'a jir'u la k'a fɔ k'u ka cɛsiri kɛ kosɛbɛ ka d'a kan maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen kɔni jigi dalen bɛ u kan ko wa ko a kun fɛnɛ ye k'a jir'u la k'a fɔ ko u ka jamana bɛ u kɔkɔrɔ wa maliden bɛɛ lajɛlen ko u b'u kɔkɔrɔ ka d'a kan ko n'i y'a ye ko maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ko olu de kɔni bɛ an ka égliw kɔni supporter baarakuncɛw la colonel Asimi Goïta ale kɔni ye an ka jamana drapeau ta ni k'a di capitaine Amari Traoré ma a y'a minɛ ni barika ye a ko nin kɔni ye tamasiyɛn ye ko maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u dɛmɛ o la ko ale ni a jɛɲɔgɔnw ni o ye a balontanna tɔɲɔgɔnw ye ko olu na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa kana ni coupe ye Mali kɔnɔna la yan nɔ. Ala ka an ka samata sego kɔni garizigɛ don ni kupu kɔfɔlen kɔnɔna o tɛmɛnen kɔfɛ an ma sɛnsɛn ka taa kiribulon kɔni kɔnɔna na an ka sigida sabanan yɛrɛ kɔnɔna na Darusalamkaw fɛ yen nɔ mun ye an ka finitigilakaw ka kiribulonba ye ale kɔni bɛ yen nɔ olu ka baaraw kɔni daminɛ sɔgɔmada in na finitigilaka de bɛ yen nɔ k'ale dansago wale yɛrɛ kɛ a ka baara kɔnɔna na fo ka taa se maramafɛnw yɛrɛ feereli ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ɲangi o kiribulon kɔnɔna na maa minnu kɔni ka ɲagini baaraw bɛna daminɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra Kayikaw fɛ yen nɔ an tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan an seginna ni jaabi minnu ye an ka ɲɛmaadon fɛ. An ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ n'u nɔ minɛnen don k'o sababuya kɛ u ye jamana ka maramafɛnw kɔni kɛ jagokun ye olu ka kiri daminɛna u lafasabaw y'a jira k'a fɔ ni finitigilaka ninnu minɛnen kɔfɛ mun ye dansago wale adamadenya hakɛ la o bolila u kan o kɔnɔna na olu tun y'a ɲini k'a fɔ ni kiri ka ɲɔngiri fɔlɔ. Bon ko marifa ni surasi minan an ka fɔ ta sarasi minan parce que surasi minan kɔni n'i ko surasi minan i tɛ se ka taa marifa kɔ olu dɔw y'o olu ta k'o kɛ jagokun ye sanbagaw sɔrɔl'o la minnu y'a ta k'a feere o minnu kɛra sababu ye ka feere latigɛ o minnu kɛra sababu ye k'a san u bolo o olu bɛɛ de nalen bɛ a ko la yan nɔ donc jama ka ca a ko la hali seerew b'a la donc an bɛ yɔrɔ min na sisan o kɔni an b'o o de dakun kan mais sɛgɛsɛgɛli ko tɛ a ko min kɛra a ma kɛ mais a ko u kan ka nɔ minɛ cogoya min na ni nɔ minɛ cogo ma ɲɛ c'est comme si i ye so jɔ i ye subasuma ɲɛnama k'a la a mɛn o mɛn so bɛ firi an b'o de dakun kan. Ni finitigilaka minnu nɔ minɛnen don u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna Kayi région de kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla lafasabaw kɔni y'u sinsin a kan kɛnɛkɛnɛma bolo la ko degun taara ka ni finitigilakaw kɔni sɛgɛrɛ u minɛni hukumu kɔnɔna na sabula dɔw y'a jira k'a fɔ ko tɔ foyi kɔni kun t'olu la bilen nka procureur public ale ko baara bɛɛ lajɛlen kɛra sariya ka yamaruyaw olu bonyani hukumu kɔnɔna na. Bon région particulière min do Kayi parce que a kɛra Kayi voilà Kayi fɛngɛ la douanier b'a la gendarme b'a la eaux et forêts b'a la hali civil gansanw b'a la. Avocat ni procureur ka laseliw kɔfɛ mun ye kiribulon yɛrɛ maa ɲɛmaa ye n'o ye juge ye ale y'a jira k'a fɔ ni kiri kɔfɔlen tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna sɔgɔmada in na ɲininkali minnu tun bɛ avocat fɛ a ye jaabi di olu bɛɛ lajɛlen na jama ɲɛna maa fɔlɔ mun welela kiribulon maaw ɲɛma o ye ladujan chef ye Musa Traoré. Sika kuma bamme senka an ka jamana tɔgɔ la yaasa laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na n'an b'a fɔ a ma assise nationale n'a kun kan ka cɛ ka bɛn ni sini yɛrɛ mun ye assise tile filanan baaraw ye Asita Mayiga ale sera CCB kɔnɔna na ka seereyaw kɔni ɲini seereyaw senfɛ a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ la ka nin baara kofɔlen kɔni lawaleya u y'u hakilina minnu di olu de kɔni bɛ la ka fara ɲɔgɔn kan n'o bɛna cari jamanadenw yɛrɛ tulo kan ka bɛn ni sini yɛrɛ tagali senfɛ ani Salifu Ɲare olu ye taama in kɛ ni ɲɔgɔn ye an ka ɲɛmaadon ka nalenw fɛ. Sigikafɔba min bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o ye assise nationale hali sisan nɔ o baaraw kɔni bɛ sen na yani a yɛrɛ ka kun cɛ sini o de kɔni kɔnɔna la bakuruba caman yɛrɛ kɔni walawalalen bi baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan. Société civile an kɔni kumana min kan société civile Mali kɔnɔ a fɔra ko société civile tɛ yen alors que société civile bɛ Mali kɔnɔ o politique tɛ yen mais toujours maa kelenw de bɛ jamana in kunna san 20 o tɛ ka changer san 20
tɔw t'i lamɛn. Donc nin ye occasion ye maliyɛnw bolo min ye société civile ye an ka fara ɲɔgɔn kan pour que société civile kura sigi Mali la bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka fanga bilasira o de y'an ka rôle de veille ye. Donc u y'a adopté en entrepreneur la ni Ala na kira sɔnna ma an b'a tɔ défendre. Fɛn min ye Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔn kuluba ye ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali olu kɔni ka laɲini ye mun ye a bɛ fɔ mun ma ko conseil socio-économique et culturel ni o yɛrɛ kɔni baarakɛlaw dama kasi yɔrɔ ye o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ bɛ se ka to sen kan cogoya min na. Donc an ye proposition caman kɛ donc proposition ninnu a bɛ taa conseil économique social et culturel an ko u k'a to an nɔ la parce que a mɛnna conseil économique social et culturel a bɛ baaraw la mais il y a un thème de nana k'a lawuli donc baarakɛlaw ani population ka u ka laɲiniw bɛ traité o yɔrɔ la donc an ko vraiment a ka to an nɔ la parce que fɛn caman bɛ yan a problème bɛ traité o la a solution bɛ taa fo ɲɛmɔgɔw fɛ sanfɛ donc on a demandé à ce que a ka to an nɔ la quoi an ko élection a ka kɛ syndicat ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra syndicat ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔn syndicat min ye syndicat ba ye Mali kɔnɔ yan a bɛ dɔn o la donc an ye olu laɲini mɛnna gouvernement fɛ a k'a kɛ. Maa dɔw ka laɲini kɔni ye ni assise in kɔnɔna la fɛn min accord d'Alger yɛlɛmaw bɛ se ka don ale yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na. Anw ka aminankoba ye accord d'Alger la waleyali mun bɛna kɛ parce que o tɛ bɛn o ma parce que accord d'Alger man ɲi donc yan'a ka lawaleya fo k'a lajɛ fɛn minnu man ɲi a la olu bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na donc an ye conférence caman kɛ o hukumu kɔnɔna la kelen kɛra Faransi fila kɛra Mali la an bɛ fɛ aspect caman ka falen accord kɔnɔna la parce qu'on parle de régionalisation donc ni ye régionalisation ta k'a lajɛ a bɛ pousser ka se niveau dɔ ma o bɛ kɛ autonomie ye donc u b'u yɛrɛ ta maintenant olu bɛ ressources minnu bɛ bɔ yen u b'a négocier en dehors de l'état central o fana tɛ ko bɛn ta ye avantage dɔw fana bɛ accord olu ye a tɛ accord de région tɔw ye est-ce que o fana tɛna ni région tɔw ye olu fana ka kɛlɛkɛminɛnw ta état central contrôle la donc o parti ninnu bɛɛ kan ka réviser. Dɔ ka fara camancɛ fanga yɛrɛ kuntagala kan walasa fɛn min ye kalafili baaraw ye olu yɛrɛ bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogo min na anw ka jamana kɔnɔ o de kɔni kɛra malidenw yɛrɛ haminako ye minnu bɛ an ka jamana camancɛ bolo la fo ka taa se a kɔrɔyan fanfɛla la. An ka laɲini ye min ye transition ye dɔ ka wagati ka fara a kan a dɔgɔyalen ka kɛ san 1 ni kalo 6 ye yalasa an ka mɔgɔw tɛ se ka taa an ka dugu minnu na u ka se ka a yɔrɔ lakana siraw ka labila mɔgɔw ka se ka taga an ka mɔgɔ minnu bolilen don a fanba hali ni bɛɛ ma se ka segin a fanba ka segin dugu dɔw datugulen don pewu hali mɔgɔ kelen a taa dugu la n'i ye la route RN 16 minɛ i b'a ye hali mɔgɔ kelen a tɛ dugu dɔw kɔnɔ bureau de vote bɛ taa sigi jɔn bɛ voter o la donc il faut que an ka mɔgɔ dɔw ka lasegin an ka mɔgɔw ka segin pour que an ka se ka voter an fɛnɛ ye maliyɛn de ye an ka droit an ka hakɛ ye voter ye an ka kan n'a ye. Ni tile filanan baaraw kɔni kɔnɔna la furukufuruku cayara kosɛbɛ barisa maa caman kɔni a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ nanzarakan yɛrɛ de la ni o ye faransɛ ye olu kɔni tɛla ka a dɔw faamuya ka ɲɛ. Durée transition bɛ kɛ kalo 6 mun proposer yan kalo 6 ka taa san 5 la donc bɛɛ b'a faamu i comprends pas français. An b'a jigiya k'a fɔ ko ni sigi ka fɔ ba min yɛrɛ kun cɛtɔla filɛ anw ka jamana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen kan walasa fɛn min ye bɛn ni basigi o ni kelenya ye o bɛ se ka segi cogo min na anw ka jamana kɔnɔna la. Hali bi an bɛ to CCB kɔnɔna na assise nationale participant u y'a laɲini dɛmɛ u ka don an ka finitigilakaw ma yaasa laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na lakanako nasira ka Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na kɛlɛkɛminɛn joli ko ka di an ka finitigilakaw ma Tumani Keyita Terenta tɔgɔ la a bɛna walawalali k'a ɲɛ kan. Mali kunkanko kibaruyaw kɔnɔna na ni wagati laban in na n'aw hakili b'a la baaraba min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye sigikafɔba ye walasa ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan jamana yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o dingɛ kɔnɔ cogo min na n'o ye assise nationale de la refondation ye. Kunungo kumaw bolila fɛn minnu kan sa o de ye an yɛrɛ ka jamana lakanako ani an ka finitigilakaw olu kɛ koɲɛ bɛ cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ka se ka hakilina kuraw fara ɲɔgɔn kan walasa an ka wolomasiri tabaw olu bɛ se ka kɛ maa jolenw ye u ka baaraw kɔnɔna na ani u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni minɛn kuraw ye walasa an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na.
nin kɛnɛba in kan sa kumaw kalasira kun bɛ maa min bolo n'o ye an ka minisiri kɔrɔ dɔ ye Zeni Mula ye. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye hakililankuraw ye u caman kan ka ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔsilaka ninnu ma walasa u bɛ minɛ min kɔnɔna na u ka se ka u minɛ fa cogo min na min lakana ye wasabati an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa hakɛ minnu kan ka ta k'olu kɛ wolomasiri tabaw ye ani minɛ hakɛ minnu kan ka se ka do u ma walasa u bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ cogo min na ko olu bɛɛ kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. O kɛra Mariam Ture ale ka kuma fɔta ye. A ko nka sani an ka se o yɛrɛ lawaleyali ma an kan k'an banba maa hakɛ minnu bɛ an yɛrɛ bolo funtigilakaw la ani maramafɛn suguya min b'u yɛrɛ bolo an kan k'an sinsin o kan ka se ka ɲɛbila baaraw daminɛ walasa u ka baara bɛ se ka kɛ fɛn sabatita ye cogo min na jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Wa politiki maa dɔw tun bɛ kɛnɛ kan maa fɔlɔ n'o ye Mohamed Diko ye ale ye parti tɔn ye n'u k'a ma ko Rassemblement pour le développement et la solidarité RDS. Maa filanan o ye Seku Fantamandi Tarawele ye ale ye adema PSG maa ye. Olu fila bɛɛ kɔni tun bɛ hakililan kelen na bawo u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana wagandenba nafoloko kunnankun kan ko min ye 100 sarala kuru 37 ko de kan ka ɲɛsin an ka jamana sɔrɔsiw ka koɲɛ ma walasa min kɔni u bilala baara min na u ka se ka wasa sɔrɔ la cogo min na. U tilala k'a yira k'a fɔ ko sanni camancɛ faga in banni yɛrɛ cɛ ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u k'u jija min kɔni ye maa 100 bɔɲɔgɔnko ye k'u ta k'o kɛ fitilaka ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Abdul Wahab Mariko ne ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ani colonel major Satigi Sidibe olu kɔni ko k'olu kunna sirilen don kosɛbɛ an ka fintigilakaw ka jɛnatigɛ taabolo kan ani u ka baaraw yɛrɛ cogoya kan. O kama u y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko ɲɛmaayaso kura kan ka sigi an ka fintigilakaw ye. O ɲɛmaayaso minnu tɛ kɛ maa wɛrɛw ye an ka sɔrɔsilaka ɲɛmɔgɔ minnu talen don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a bɛ kɛ olu de ye walasa u ka se ka hakililankuraw fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ka sɔrɔsi ninnu bɛ dingɛ min kɔnɔna na u yɛrɛ ka denbayaw la u ka se ka bɔ o dingɛw kɔnɔna na. Min ye colonel major Satigi Sidibe ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min bɛ ani jamana wɛrɛw cɛ lakana yɛrɛ kɔnɔna na ko ka u bɛnkan sɛbɛn ninnu ko k'olu bɔrɔtɔ bawo k'o de kɛlen don sababu ye ka Mali yɛrɛ bila dingɛ caman kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi. O kumasen kelen kɔnɔna na min ye cɛmɔgɔ Mahamana Mayiga ye n'ale ye M5 RFP yɛrɛ délégué dɔ ye ale kɔni taara fo yɔrɔ jan bawo ale bolokɔni sin Faransi la k'a fɔ ko min kɔni ye Faransi ye k'o de kɔni nɔ bɛ an ka degun caman na bawo ko min ye bɛnkan sɛbɛn ninnu ye k'o de kɛlen don ka kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an yɛrɛ sago tɛ an ka jamana kɔnɔ fan dɔw la ko u nɔgɔni na min kɔni ye Faransilakaw ka fintigilaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ani u ka daga fɛn fɛn bɛ an ka yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ko k'u daga ninnu bɛɛ datugu ani tubabuw ka lajɛrɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ko ani yɔrɔ kofɔli ninnu bɛ datugu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Wa ko min ye nanzaraw ka jɛkulu tɔnba ye u ka kan jɛkulu tɔnba kɔni n'o ye francophonie ye ko Mali ka i senbɔ o la fo ka taa se CEDEAO jɛkulu ma. O kɛra Aminata Fofana ka kuma ye ne ale ye jɛkulu dɔ maa ye n'o ye yɛrɛwolo debout sur la rempart ye. Min ye minisiri kɔrɔ dɔ ye n'o ye Koniba Sidibe ye ale kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko degun caman bɛ an yɛrɛ ka fintigilakaw kan bi k'u tɛ dɔwɛrɛ ye tilenibaliya min bɛ u yɛrɛ ka baara a kɔnɔna na n'o de ye ka dɔ fisaya ni dɔ ye fo ka taa se fintigilakaw yɛrɛ ka tali ma ka don fini yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye yɛlɛmaba ye o kan ka don o baara ninnu na walasa an yɛrɛ ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Min ye maa dɔ ye n'o ye Jaje Ture ye ale ye Maliden ye min sigilen don Senegal jamana na ale kɔni ka hakililaw bolila min kan sa o de ye fintigilaka fɛn fɛn bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ka se sapeur pompiers ma ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw marifa bɛ fɛn fɛn bolo nka u tɛ sɔrɔsi ko k'u bɛɛ yɛlɛma ko k'u kɛ sɔrɔsiw ye. Abubakar Sidiki Fɔnba ale kɔni ka hakililaw la ale ye min yira sa o de ye ko génie militaire maaw n'o ye an ka sɔrɔsilaka dɔw ye ko olu kɔni kan ka ɲɛsin min ma sa o de ye an yɛrɛ ka dugujukɔrɔ nafolo ka se ka bɔ cogo min na walasa min ye dugujukɔrɔ nafolo ye a nafa bɛ se ka se malidenw yɛrɛ ma cogo min na. A tilala k'a yira k'a fɔ fana ko min ye sɔrɔsiw ka degeden kalanso fitinin min bɛ yen n'o ye Prytanée militaire de Kati ye ko ka o yɔrɔ fana datugu ko bawo ko o maa ninnu mana kalan kɛ ka tila k'a bɛ ko u kɔnɔ ko olu tɛ kɛlɛcɛw ye ko olu kɔni kan ka taa bureau de kɔnɔna na ko de bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye fanga dafiri ye o bɛ ka caya an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Min ye an ka jamana kɔrɔna marabolow ye olu maaw fana ma to kɔ nin ko la bawo maa dɔ bɛ yen n'o ye Fatuma Ture ye n'ale yɛrɛ bɔra Gawo mara la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka se kura di an ka finitigilakaw ma walasa u bɛ se ka don du wɛrɛ kɔnɔ cogo min na ka se ka du bɛɛ lajɛlen kɔnɔna laruwe ye min ye maramafɛn dogolenw ye ka se ka tɛgɛda olu kan cogo min na bawo a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Gawo mara jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ basigibaliya min ɲɔn yɛlɛn don yen k'a dalen don min kun sa o de ye marifa kɔni bɛ maa caman bolo sow kɔnɔna na. O hakililan kelen kɔnɔna na i b'a ye kumaw nana boli min kan o de ye k'a fɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o ye groupe d'autodéfense ye ko ka marifa minɛ nin bɛɛ lajɛlen na walasa bɛn ni kɛnɛya bɛ se ka segin ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na. Sidi Haidara ni ale ye Mopti dugutigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ale ka kuma ɲɛfɔ cogo la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se maramafɛn jɛkulu 15 bɔɲɔgɔnko ma i n'a fɔ Dana Masagu ɲɔgɔnnaw minnu sen donna nin assise in baaraw la.
o kɔnɔna na Dana Amasagu ciden min kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Alimudo Angoyiba ye ale y'a yira k'a fɔ ko fulaw ka jɛkulutɔn min bɛ yen n'o ye association Tabutal Pulaku maaw ye ko u kɔni kan k'u ɲɛsin bɛnɲɔgɔnya ma ko bawo ko maa tɛ jolibɔn kɛlɛ ni jolibɔn ye maa dɔw kun bɛ kɛnɛ kan n'ale Asan Bari ye ka se Mafa Haidara ma olu bɛɛ ka kumaw kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye an ka jamana ye nin waati kofɔlen in kɔni na ko min ye basigibaliya ye o ɲɔɲɛlen don an ka jamana kɔnɔna na wa ko min bɛ se ka nin kɛlɛ in balisa o de ye ka bɛɛ lasigi ka kuma bɛɛ fɛ. Ali bi asizi yɛrɛ baara okumu kɔnɔna na mun ye participants ye u y'u da don kalafili kɔɲɔ nataw la mara cɛbɔko ɲuman bɛɛ ani kolosuma o sabatili mun sɛbɛnna accord d'Alger yɛrɛ kɔnɔna na n'a ma se k'a lawaleya ali bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ ka waa ɲini jamana marabagaw fɛ u ka ye jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o kɛra hakilisigi ni basigi bɛ na dusukun kɔnɔna an ye seereya mun ɲini o kisa ka an ka ɲɛmadenw fana fɛ. Mamulu kun bɛ ni sigi na u ka kumakan kun ka girin kosɛbɛ wa kumakan ninnu kɔni jɛlen kun do faamuyali sira kan kɛnɛ bonyana karama o kun bɛ an ka minisiri kolo bolo n'o ye Mamadu Idrissa Traoré ye o kɛra sababu ye Mamulu kun bɛ sigi na fɛn fɛn bɛ u kun n'u kan cɛ u y'a bɛɛ lajɛlen fɔ yaasa dusukun bɛ se ka lafiya sɔrɔ a dɔ la miniti 3 mun kun dira u ma dɔw ka kuma kuntagala taara o sanfɛ baara kun 9 na u y'a ɲini ko an ka jamana nɔnabila ka kɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko n'o sera ka kɛ u bɛ se ka bɛn ɲɔgɔnya sabati dugu caman kɔnɔna na ani sigidaw kɔnɔna na maa dɔw fana y'a ɲini k'a fɔ hali bi finitigilakaw ka ye ka caya duguw kɔnɔna na o fana bɛ se ka na ni hakilisigi ye wa maa minnu bɛ yen nɔ ni banbaacimaw don k'olu bɛɛ lajɛlen ka maramafɛnw minɛw la hali n'a sɔrɔ u n'an ka finitigilakaw y'a signé k'u tɛ se ɲɔgɔn ma u ka fara an ka finitigilakaw kan o kan sabula ko lakana bulon 2 k'o tɛ se ka ye dugu kelen kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ Adama Tunkara ni ale bɛ M5 yɛrɛ jɛkulu la komini 6nan na ale ko sanga ka di maa minnu bɛ ni maramafɛn kɔni b'u u bolo u bɛɛ lajɛlen k'u ka maramafɛnw bila walima an bɛna f'u ma k'u ye bandu ye n'o kɛra k'u ni hakɛ mun ka kan u ka boli kan ka kɛ ni accord pour la paix et la réconciliation ale baara gɛlɛyalu ye maa dɔw ko accord baara yɛrɛ a ka ɲɔngiri te yen nɔ dɔw fana ko hali bi accord baara a ka sinsin ni hakili carili sabula k'olu tɛ se k'a faamuya jamana mun bɛ yen nɔ n'a fɔra ko accord bɛ yen nɔ hali bi o jamanadenw olu ma se ka bɛnsema sɔrɔ Ibrahim Sila ni ale bɛ Union pour la République et la Démocratie la n'o IRD jɛkulu ye ale ko accord baaraw ka ta k'a bila politique siraw ni sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen fɛ baaraw ka kɛ ni a ye a kana fɔ dɔrɔn ko accord bɛ Mali la alors que a baara tɛ ka waleya wa sariya bankun kan ko sariya kan ka tile jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kan délégué dɔ y'a jira ko dɔ kan ka bɔ Mali cercle na région na dɔw fana y'a jira k'a fɔ région ninnu kan ka to yen nɔ kalafili waatiw la a bɛ dɛmɛ kɛ kalafili kɛko ɲuman na participants bɛɛ bɛnna mun kan o de ye cakɛbɔnaso dɔ ka dayɛlɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o cakɛbɔnaso in bɛna kɛ feere Maliyɛnw mɔgɔ bɛ mun na o ka dɔn ala ka assise national ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔni sabati ni de bɛ an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fantɔw kibaruyaw ma. Burkina Faso jamana kunnafoniw na sigikafɔba min ni o kun bolodalen bɛ u fɛ yen nɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 17 ka taa se a tile 23 san 2022 la ko olu bɔra u dɔgɔkɔrɔ u ka minisiri min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin faraɲɔgɔnkanw ma u ka jamana kɔnɔna la ni a tɔgɔ ye Zefirien Jabire o kumaw fɔra ale ni fanga sinamatɔn ɲɛma ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni o tɔgɔ ye Edi Komboigo o kɛra ka bɛn ni tarata don décembre kalo tile 28 san 2021 a jirala k'a fɔ ko fanga sinamatɔnw olu kɔni ko olu sen tɛna ye u ka ni ɲɔgɔn ye ba in na ka d'a kan ko u ka jamana bɛ lahalaya min na ni o ye lakanabaliya ye ko u kɔni ɲɔgɔn yɛrɛ don kosɛbɛ nka Zefirien Jabire ale ko ni sigikafɔ in ko walasa a ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ ko tɛ se ka kɛ togoya si la fo fanga sinamatɔn maaw fɛnɛ sen ka y'a la o de la a ye kibaruya lase k'a fɔ ko min y'u ka fanga sinamatɔn ye u bɛɛ lajɛlen ka na u kana jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa sigikafɔ in bɛ se ka kɛ ko ye ko min ni a bɛ kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kɔni hakili ta ye k'a ta a labɛnniw na a sɛbɛn ko fo ka taa kɛ u bɛna fɛɛrɛ minnu ta ko o de la k'ale y'a laɲini ani fanga sinamatɔn maa ɲɛma u ka ɲɔgɔn ye walasa u kana fara u ka ministère kan u ka jɛ ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o y'u ka foronba ye nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko u ka ɲɔgɔn ye dɔ la ko fanga sinamatɔn maaw ko u kɔni ye da bɛɛ lajɛlen kɔni tugu u ka jamana gouvernement ye o kɛra don min n'o y'a sɔrɔ wulikajɔba kɛra ko o dugu cɛ wulikajɔ min ni a kun ɲɛsinna u ka gendarmenakaw ma k'a jira k'a fɔ ko lakara tɛ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna la
wa fɛnɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko yɛlɛma bolo foyi ma don u ka jamana lakanako la ko a bɛ wagati jan bɔ u ka fanga sinamatɔ maaw ka yeta la. U ko tile kelen tɛ tɛmɛ pewu ka sɔrɔ ko su ma bɔ fan dɔ fɛ ka ɲɛsin lakanabaliya ma ko o tɛ bɛn cogoya si la. Edi Komboigo ale ni minisiri kofɔlen ka ɲɔgɔn ye laban na a jirala la k'a fɔ ko u sen kan ka ye sigikafɔ in na. O la a ko ni ala sɔnna a ma ko don n'a nataw la joona ale ni parti politique tɔn wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ko a bɛ sɔrɔ ka a ka layidu di u ma. Centrafrique jamana kunnafoni na Centrafrique jamana ɲɛma ani Chad délégation dɔ wulila ni ka kɛrɛnkɛrɛn ni u ɲɛma u ka lakana ministre ka wuli ka taa ni jamana ɲɛma kofɔlen sɛgɛrɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ u da nana se u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ frontière minnu bɛ yen nɔ o dayɛlɛnni kow kan ko ni ɲɔgɔn ye bɛna se ka kɛ sababu ye gɛlɛya dɔw kun bɛ yen nɔ a bɛ caya ni san 7 bɔ ɲɔgɔn ko ye ni olu gɛlɛyaw ko olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na o dɔ bɛ tali kɛ frontière bɛ Chad ni Centrafrique ni ɲɔgɔn cɛ o datuguni na kabi san 2014 o la ko u ka ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ko u da sera o ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ale ni Chad délégation n'u ka ministre de la défense yɛrɛ tun bɛ a la kibaruyalaselaw olu ka ɲɛfɔcogo la u ko ni ɲɔgɔn ye kɔni fanba bolila fɛn caman kan Centrafrique ale ni Chad ni ɲɔgɔn cɛ nka ko a kuma kuncɛw la ani a laɲini ko o bɛ tali kɛ jamana fila ninnu kɔni frontière datuguni na ni o bɛna dayɛlɛ don n'a nataw la ka da ka k'i minɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni tun datuguna kabi u ka jamana ɲɛma kɔrɔ Idriss Déby Itno o ka wagati kɔnɔna la ka da ka ko a kun tala ka se ka a ka jamana mara kɛ i n'a fɔ maaw tun bɛ a laɲini cogoya min na o de la tarata in na ministre tchadien min ka baara bɛ ɲɛsin lakanaw ma Daouda Yaya Brahima o ye seereyaw di k'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ minnu bɛna se ka kɛ nɔgɔya ye ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ bɔ frontière fila ninnu na ani olu bolominɛw bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na ko kalo 8 tɛmɛlen Idriss Déby Itno ka fatulu kɔfɛ ko maa kura minnu ni olu sigira Chad jamana ɲɛmaya la ko olu kɔni bɛnalen sirakuraw dayɛlɛ minnu bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnyaw la u n'u sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Sudan jamana kunnafoni na maa 38 bɔɲɔgɔn ko olu fatura tarata don ka sababuya kɛ dama bina dama min ni maa tala ka baara kɛ a yɔrɔ la tuguni u ka jɛkulu min ɲɛsinin don sanubɔw ma o ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la o y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin damankofɔlen na ko a kɔni kun yɔrɔ datuguni don a bɛ wagati jan bɔ ko wa ko a bɛ dugumisɛnnin min na o de tɔgɔ ye ko Fuja ni kilomɛtiri 700 bɔɲɔgɔn bɛ ko bɛ ani Sudan faaba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Khartoum nga ko nin damadafiri mun kɛlen filɛ ko a kɔni maa banalen cayara kosɛbɛ kibaruyalaselaw y'a jira k'a fɔ ko i bɛna ye k'a fɔ ko damandingɛ caman olu kɔni kun dayɛlɛnnen don nin yɔrɔ kofɔlen na ko wa ko maa ciw caman bɔra a kɔnɔna la fo ka taa se maa joginen caman ma ko dɔw yɛrɛ cɛra ni ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la nga ko jɛkulu min ɲɛsinen don sanubɔ yɛrɛ ma ko olu ye ja minnu bila bɔlɔlɔ na siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ jidaw la olu kɔni taara jigin ni daragiw ye ji la yaasa u se ka maa dɔw ɲini cogoya min na minnu ni olu kɔni kisira i bɛna ye ko ja wɛrɛw fana tun bɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ ko u kɔni ye jamajɛ dingɛ de se yaasa ka su dɔw tɔmɔni ko o don o kɔnɔna la jɛkulu min ɲɛsinen don sanubɔ la u ka jamana kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin damada kofɔlen kɔni ko baara kun tɛ ka k'a la tuguni min bɛ tali kɛ sociétéw fɛ ka d'a kan ko yɔrɔ in kɔni kun lakanalen don lakana tigilamɔgɔ dɔw fɛ hakililajiginna n'i ye Sudan jamana ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko yɔrɔ don sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na kosɛbɛ san 2020 Nation d'Afrique de l'Est k'a jirala k'a fɔ ko u ye production min kɛ ko o bɛ t'i jɔ fo tɔni 36 na a kunkan fɛn na ko n'i ye Sudan jamana ta k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko wagati caman ko dama bɛ bi mɔgɔw kan ka d'a kan ko a bɛ fɔ maaw ye k'u ka dan yɔrɔ min na ani lakana minnu kan ka sabati ni maaw kan k'u yɔrɔ majanya yɔrɔ min na ko o kɔni tɛ ka sabati. Israel jamana kunnafoni na u ka jamana ɲɛmaa Mahmoud Abbas ale kɔni taara Israel jamana kan tarata don décembre kalo tile 28 san 2021 ani a nɔfɛ mɔgɔ caman yaasa ka se ka taa Israel ministri min ka baaraw bɛ ɲɛsin lakanako ma u n'o ka ɲɔgɔn ye ni o tɔgɔ Benny Gantz ko wa ko nin de bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye san 11 kɔfɛ u kana sigi ka kuma tantogoya la ko wa ko ni ɲɔgɔn ye kɔni kɛra Israel ministri ɲɛma u ka biro yɛrɛ kɔnɔna la wa ko a kuntagala taara heure 2 bɔ ɲɔgɔn ko ni tilala ministri yɛrɛ ka yɔrɔ la u ka dugu la yɔrɔ min bɛ wele ko Rosh Yahayina Mahmoud Abbas ale ni
Benny Gantz u ye sigikafɔ kɛ u ka sigikafɔ ɲɛsina minnu ma o de lakana ye ale ni u ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnyaw ni o y'u ka afɛɛriw ye Palestine maa dɔ ka ɲɛfɔcogo la o ko nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin u ni ɲɔgɔn cɛ politiki koɲaw ma Israel fɛnɛ fanfɛmaw la olu ko Benny Gantz ko a ye ɲiningali sɛmɛ a kuma ɲɔgɔn na ko u ka dan sigi wagati bɛɛ attentat min bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ attentat min ni o bɛ taa ni ka ɲɛsin Israel ma Cisjordanie Palestine fɛnɛ y'a laɲini Israel fɛ ko u fɛnɛ ka bingani waleya minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ka kolɔnkɔnɔmɔgɔw ma ko dan ka sigi u fɛnɛ la o la Israel ministre a jirala k'a fɔ ko a ka ŋaniya ɲumanya ta ni k'a jira k'a fɔ ko nin kumakan min kɔni filɛ nin ye ko nin kɔni ye ŋaniya ɲumanya ye ko wa ko hakilina ɲuman don ko nin kɔni ye Mahmoud Abbas a siɲɛ fɔlɔ ye ka taa Israel san 11 kɔnɔna la likun dɔ ni o ye fangasinamatɔn parti politique ye Israel kaw fɛ yen nɔ ni ɲɔgɔn ye kɔni olu kɔni ye a sɛbɛkɔrɔ kuma misɛnnin caya kosɛbɛ ka d'a kan Bennett ka gouvernement ko o ko ni ɲɔgɔn ye kɔni tɛ hɛrɛ ye togoya si la Israel ma Teleta mafileba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani cɛ an sugandila su ani tile ka yanke aw ka kunnafoni sanuman ani kunnafoni jɛlenw bɛɛ lajɛlen kɔntan yɔrɔ ye aw kan mɛn don wɛrɛ